Assalamu alaikum balima bamanangamela berejele nga foli bawo berejele kor basi kon dem ko sira anyira ubiya nala ka jin bashi fo kon dana nga foli bawo berejele kerengere ni la mo minu me nga video aimé ani minu ya partager ani minu ye aywa question fana ke nguna aw berejele foli no halsa ay courage sura kata nga youtube ra kan suyi no be jan ko sebe inshallah no bora me fe ka kuma fla drone korofo italien folo folo o ye ni ye fɛn dɔ kɛ mɔgɔ la i bɛ fɛ k'a fɔ a tigi ye ko nimisara i b'a fɔ a ye mi sono pentito nimisara n'o bɔra yen i n'a fɔ a dabila bamanankan na komi a bɛ se ka kɛ ni dɔ bɛ tulonkɛ sisan a bɛ ka ko dɔ kɛ a ma diya i ye walima hali n'a ka di ye n'i bɛ fɛ k'a fɔ cɛ nin dabila bamanankan na an b'a fɔ ten cɛ nin dabila sa i b'a fɔ smetila datali yɛrɛ u b'a fɔ smetila nimisara o ye mi sono pentito o fila dɔrɔn de kɔnɔ halisa n b'aw bɛɛ lajɛlen fo inshallah an b'a fɔ k'an bɛ sen wɛrɛ n'ala ka diɲɛ aw merci aw gracie aw bɛ ni ce